ta ye i bɛ se k'i ni bolo ka fili sani ka taa s'a don ma ni lafiyalen bɛ o ni ta nka a bɛ se ka wari bɔ n'o nɛgɛ a ko patɔrɔn pilasi filɛ n'i b'a san n'i b'a san bawo k'i b'a fɛ ko ba dɔw ko ma n b'a fɛ 5000 i 5000 bɔ kɔrɔ k'a d'i ma a b'a san a k'i sigi k'a da a k'a lajɛ nin don pilasi banna pilasi banna kɔrɔjugu fɔlɔ sera kɛnɛ kan fɔlɔ nana n'a ka mɔgɔw lasigi dɔw bilara ko ni Musa kun bɔra san'a ka na a ye kɔrɔkɛ cayara fɔlɔ n'a sera ka taa ka bin ka sɔrɔ a ma se o y'an ka dɔ ko tɔ jala y'an bolo donc i da bɛɛ tɛ se ka Musa natɔ de ma kɔnɔ a natɔ nugu ka u ko k'a kan i bɛ mankan mɛn i bɛ mankan mɛn fɛn de la bere i bɛ mankan mɛn bere kan ten ka komi dɔgɔrɔ filila ka na ci bere kan i b'o mankan mɛn bere kan n'i y'o ta kɛ ka dɛsɛ bɛɛ selen Musa kun bɔra ko a bɛ na a bɛ na denmisɛnw cɛlen b'a kɔ denmisɛnninw yala n'ala bɛ jɔn jɔn fɛ a bɛ denmisɛnw ni musow kun si ma n'ala b'i fɛ a b'i dusukun fa o kɔrɔ o denmisɛnw olu de bɛna kɛ maakɔrɔbaw ye cɛ minnu bɛ so kɔnɔ n'olu ma bɔ olu muso de ye muso ninnu ye ni cɛ ninnu ma bɔ ni muso ninnu sɔnna musow b'i lasɔrɔ yen alajɛw bɛ ten tɛ kɛ musow la dɛ cɛw ninnu juru bɛ musow de bolo ma cɛ denmisɛnw ni cɛ Musa kɔ a bɛ na a bɛ na dɔw bɛna a ka bere lajɛ ne ye bere minɛ a b'a bila u bolo u b'a lajɛ u b'a sumu k'a da u la ka tila ka bere minɛ o bɛ ka na f'u nana se u nana se min kɛ Musa y'i jɔ o y'a sɔrɔ Firawuna sera ka ban Firawuna sera ale ɲɛ yiri lalakɔrɔ la bɛɛ bɛ se masakɛ de ɲɛ mɛ masakɛ donna dɔrɔn ko clôture ko da sɔgɔra i y'a faamuya bɛɛ sera Musa ye nin don kɔrɔtigiw jɔlen bɛ Firawuna nana a Musa nana Musa nana ye min kɛ aw ko b'a fɔ masakɛ ye ko aw olu sera k'o b'a kɛ cogo di kɔrɔtigiw ko f'a tɛ Musa ɲininka n'a fɔra k'a ta fili Musa ko nin ye walanda ye ka d'i ma aw denmisɛn minnu n'a ni minnu bɛ ɲɔgɔn i b'a to a ka kuma n'a ye kuma daminɛ dɔrɔn i b'i sago sɔrɔ a la i b'i ka jaabi sɔrɔ a nɛn kan ni ladabu de dira kira bɛɛ ma Musa ko b'a ko ma antum mulkuna a bɛ min fili a y'o fili u y'a daminɛ n'u ye min fili dɔ bɛ kɛ waranikɛla ye a bɛ boli ka taa yan fɛ a ti wale ko na a waranikɛla bɛ na n'a nana i bolo d'a kan n m'a fɔ i ka fɛn kɛ fɔlɔ i da fɔlɔ o b'i da Firawuna bɛ yɛlɛ a bɛ Musa ɲɛ filɛ ayiwa Musa fɛnɛ Haruna bɛ yen o bɛ k'ale ɲɛ filɛ ni dɔw ta bɛ kɛ sa ye a b'i munumunu dɔ bɛ kɛ funufunu ye funufunu bɛ kɛ ci la i bɛ wara bilen y'a cɛ rɔ olu bɛ waraba y'a cɛ rɔ nka a bɛ tila ka tunu o bɛɛ ye kɔrɔtɛ ye muso ka kɔrɔtɛ nin si ma fo bɛɛ y'i ta kɛ fo bɛɛ y'i ta kɛ tuma min laban ta o nana baara kɛ sa fawjasa fi nafsihi khifatan Musa Musa sɔmina a yɛrɛ la a bɛ ɲini ka siran a sirankun ye jumɛn ye a sirankun tɛ ko nin ta bɛna taa ale ta dan dɛ n'ale ye baara min kɛ nin mana min kɛ n'ale ta kɛra o ɲɔgɔn ye ni min kelen sera n'o ma dɔn diɲɛ bɛ taa n'o ye min kelen sera o tɛ dɔn Musa sirankun y'o de ye o siran nana yɔrɔ min kɔrɔ qulna la takhaf innaka antal a'la Musa jɔlen bɛ dɔrɔn a y'a sɔrɔ Firawuna bɛ yɛlɛ la Musa jɔlen bɛ dɔrɔn se najuru nana ni kuranɛ aya ye wahayi jiginnen Musa kɛ yala wahayi fanga ka bon ka tɛmɛ sanpɛrɛnkan kan masa maa si tulo t'a la hali Haruna ma mɛn Musa kelen tile in min ye fɛnba de ye Ala bolo koyi tile in ye fɛnba de ye Ala bolo yɔrɔ bɛɛ wahayi nana yɔrɔ min kɔrɔ Musa Haruna kɛ tan k'a i bolo k'a k'i bolo a tulo la o yɔrɔ bɛ kɔ ko na la takhaf innaka antal a'la Haruna yɛlɛla Musa yɛlɛla o bɛn ni Firawuna y'i ɲɛ yɛlɛma tuma ye a ye nin fila yɛlɛ la ton jiginna ji jiginna ka ton na ji jiginna ale ka ton na sa ayiwa ko tɔ Musa ko bɛɛ banna wa ko bɛɛ banna. Denmisɛn cɛlen Musa kɔ a m'i bolo kɛ ni bere ye tan n'a y'a fili a bila a bɔ bila a yɔrɔ min ye fɛn min n'Ala b'a kɛ bakitatan n b'o de f'i ye dɛ fɛn fɛn n'Ala b'a kɛ cunkan don fɛn o fɛn n'Ala b'a kɛ saya bɛna cunkan de la malikɛli mawuti bɛna a b'a ka baara kɛ ni saya yɛrɛ bɛna cunkan de la. Hawla wala quwwata illa billah. A bila ani nin ka kɛ birimini sa ye kɛnɛ kan ka kɛnɛ bɛɛ fa yɔrɔ kelen ne balala ka sa sa ye bɛɛ teru nin farikolo sumalen dalen e la yan fɛ baji min dalen bɛ cɛmancɛ bɛnn'o ma kun bɛ ba kɔfɛ kun bɛ fɔrɔ fan fɛ kun bɛ yen Misira nili de la Misirakaw ka nili a dafalen dali bɛɛ a nana ɲɛ yɛlɛ a ye ɲɛ yɛlɛ min kɛ a y'a sɔrɔ mankan dara cɛw ko maaw ye mankan ci maaw ye mankan ci Ala mana ni Ala nana mankan tɛ ci ayi ni Ala nana mankan tɛ ci dɛ ni Ala nana mankan tɛ ci adamaden kɛra sew a dalen y'i kunkolo kɔrɔta maaw y'i fara ɲɔgɔn kan a y'a da a tilala k'i kunkolo kɔrɔta ka mɔgɔw filɛ k'a da a y'i kunkolo kɔrɔta ka Musa filɛ Musa k'a ma taa jo minnu bɛ yen sa a taara daminɛ n'a sera min ma kap a b'o kɔnɔ n'a sera min ma kap a b'o kɔnɔ n'a sera min ma kap a b'o kɔnɔ kɔrɔtigi ninnu ka patɔrɔnba ye fiyentɔ de ye a ɲɛ tɛ fɛn na parce que diɲɛ kɔrɔtɛ bɛɛ dɔɔnin b'a kun na a b'a bɛɛ durusi dɔn bɔra yɔrɔ min a b'a bɛɛ yɔrɔ dɔn n'a sera min ma a b'o kɔnɔ n'a sera min ma a b'o kɔnɔ a bɛ k'a ka denmisɛnw ɲininka denmisɛnw ko a ko a y'u lakunu de koyi k'a bɛ k'a kɔnɔ a bɛ k'a kɔnɔ kɔ n'a kɛra min ye a tɔ fɔ n ye a y'a bɛɛ kɔnɔ tuma min ka tila doni kɔrɔ tɛ a y'a bɛɛ kɔnɔ tuma min ka tila a wulila a y'i kunkolo kɔrɔta sa a ma girin ka da adamaden kan Firawuna kun tɛ bo kɛ fo tile 44 tile 40 tile 40 a tɛ taa ɲɛgɛn na o de la nin don a kɔrɔ karila siɲɛ 400 tile kelen kun a taa ɲɛgɛn na siɲɛ 400 a ko Musa i ka kɔ minɛ i ka sa minɛ an bɛ limaniya i ka sa minɛ an bɛ limaniya Musa nana s'a ma kɔrɔ k'i bolo don a da kɔnɔ a bolo donna da kɔnɔ ka bere a bolo a nɔrɔ bere kelen min b'a bolo kɛnɛ fɛrɛlen tora a nɔrɔ Musa ye bere ta ka barika da Alahu taala ye bere b'a bolo Musa ye sujudu bin sa Musa ye sujudu min bi Ala ye ka barika da Ala ye ka o sujudu kɛ kɔrɔyɛtigiw fana bɛɛ ye sujudu bin Musa nɔfɛ bɛɛ sujudu bin amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna amanna bi rabbi Haruna wa Musa yɔrɔ dɔ la a bɛ ten an dɛmɛna ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye Musa ma ni Haruna ma o de kelen sa o wulila k'i jɔ cɛkɔrɔba ko a ko la a ye bere in ta ko fɛn minnu n'a y'u kunu k'u bɛ mini a ko a si tɛ kɛnɛ kan a ko a si tɛ kɛnɛ kan a si ma da dugu ma a ko nin tɛ dugukolo kibaruya ye ko nin ye sankolo kibaruya ye nin tɛ dugukolo kibaruya ye nin ye sankolo kibaruya ye n'i y'a tilamɛ n'Ala ye kabako yir'i la i bɛ Ala dɔn min ye limaniya n'o ye i ka Ala fɛ sani i ka don cɛ ninnu limaniya o ma dɔwɛrɛ si kɛ Ala ye o sujuru kelen kɔ kuranɛw y'u faga a bɛɛ donna alijinɛ kɔnɔ sujuru kelen ale yɛrɛ ale de mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan kɛ kosɛbɛ kɛ ko y'ale jɛ ko nin a bɛna min fɔ i bɛn'o mɛn. Allahu akbar. Qalu kurayitigiw ko anw limaniyara rabbil alamina ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye rabbi Musa nka min nabilayi Musa ma ma Haruna ani Haruna ma o bɛna fɔ ko danfɛn bɛɛ ma Firawuna ko y'ale ko ye ale tun ye Ala de ye nin fɔlen sisan nin dannatigɛlen ale bɔra a la Firawuna ko amantu Hamza ye fila ye amantu yala aw limaniyara wa ni Musa ye qabla an azana sani ne ka jɛ lakum aw ma limaniya la baara min n'aw filɛ k'o kɛ makiru nin ye dabalijugu de ye a ye dabalijugu min siri Madina dugu manfa dugu kɔnɔ Musa ka dugu donbew labɔ dugu in kɔnɔ wajibi don na fɛn min bɛna aw sɔrɔ ne bolo aw bɛn'o dɔn n bɛ a cɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo tigɛ ka kelen kelen bɛɛ sen tigɛ la ni kiri bolo tigɛ min numan sen tigɛ o tɛmɛnen kɔ n bɛna aw bɛɛ siri yirijukurun na ajmaina aw bɛɛ lajɛlen kurayitigiw ko yɔrɔ dɔ la ko la bayira la bayira ko tɔɔrɔ ni si t'o la. O ye suratu shu'ara ta ye. Allahu akbar. Qalu kurayitigiw ko anw munqalibuna anw ye yɛlɛmanibaaw ye ila rabbina ka taa mama saya kɔfɛ adamaden n'i sara cogo o cogo la i bɛ taa Ala de sɔrɔ yen. O tuma yan ka taa ɲɛ kana sɔrɔ i ka kafiriya Ala ma. N'u y'i jeni tasuma na i bɛ taa Ala sɔrɔ yen. Wara de y'i bi i bɛ taa Ala sɔrɔ yen i tora ji la i bɛ taa Ala sɔrɔ yen o ye kungo kɛ k'i faga i bɛ taa Ala sɔrɔ yen. Allahu akbar. O ma tankimu e Firawuna tɛ ka foyi nangari minna anw bolo illa ana amanna fa mana kɛ an limaniyali min kɛra bi ayati rabbina n'an ma ka kabakow ye mana min ja'atina n'an ma ka kabako nana ma ni Ala ka kabako nan'i ma kana adamaden si bonya yɛrɛ o la o ye Ala dɔrɔn de ye. Allahu akbar. Rabbana ya anw afrigh sabran e ka sabali bɔn alayna anw kan wa tawaffana e ka anw niminɛ muslimina silamɛw dɔ ye wa qala al mala'u jamakulu kɔrɔtalen ko min qawmi Firawuna ka maaw la atadharu Musa yala i bɛ Musa to wa a n'a ka maaw Musa ka tiɲɛni kɛ dugukolo kan Musa bɛna y'i ko u bɛna y'i k'i to yen wa ani ka alaw o kɛlen Firawuna ko sanaqtulu abna'ahum wajibi don an bɛn'u denkɛ wolotɔw faga wa nastahyi nisa'ahum u denmuso wolotɔ an bɛn'olu ɲɛnamaya wa inna anw Firawuna qahiruna de ye sebaa ye fawqahum Musa sanu qala Musa bilahi Musa ko a ka maaw ma asta'inu aw ka dɛmɛ ɲini kɛ billahi ni Alahu taala ye a ka sabali Firawuna ka tɔɔrɔ kan a ka don dugukolo lillahi dugukolo ye Ala de ta ye yurisiha man Ala bɛ dugukolo di maa ma tiɲɛ ye ni maa min y'a ja min ibadihi ka bila a ka jɔnw na ni maa b'i ni hɛrɛ dɔ jɛ k'i tɔgɔ tɛ fɔ yan n'o tigi bɔra yen hali ni diɲɛ ma ɲɛ i la i y'a bɛɛ sɔrɔ ta dɛ o tuma i fana man kan ɲɛbɔ dɔ wɛrɛ fɛ Ala ye min kɛ o wasara. Allahu akbar. Wal aqibatu ɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔ laban tanuni lil muttaqina o ye Ala ɲɛsiranya jɔnw ta ye. Qalu Nabilayi Musa ka mɔgɔw k'a ma Firawuna ye anw tɔɔrɔ min qabli an ka kɔn ta'tiyana sani Musa ka na ma u y'an tɔɔrɔ fɛn tɛmɛnen kɔ ji'tana i nalen kɔ an ma fɛnɛ u y'an tɔɔrɔ. Nabilayi Musa ko a bɛ se ka bɛn rabbukum aw ma n'o ye Ala ye an yuhlika aduwwakum a bɛna aw jugu halaki wa yastakhlifakum a bɛna aw kɛ nɔrɔbila ye fil ardi dugukolo kan Ala bɛna filɛli kɛ cogo min ta'maluna a bɛna baara min kɛ. Wa laqad akhadna ala Firawuna wallahi anw masa ye Firawuna dungew minɛ sinina ni sango wɔɔrɔ sanw ye wa naqsin an y'o minɛ ni nagasili sanw ye kabini yiridenw na an ye sango wɔɔrɔ ni yiriden nagasi k'u ka a dɔrɔ olu yatazakkaruna na se ka waajuli minɛ kɛ limaniya mana min ja'atuhumul hasanatu ni ɲuman nan'u ma qalu u b'a fɔ lana hadhihi anw ni nin ka kan nin y'an ta ye wa in tusibuhum sayyi'atun ni juguman y'u sɔrɔ yatayyaru u bɛ tere bɔnna kɛ bi Musa ni Musa ye ani maaw ye maa minnu faralen bɛ ma ko silamɛw ka Allahu akbar Allahu akbar de filɛ ka sanji nabaliya s'an ma. Sanjinabaliya adamadenw jarabitɔ don k'a lajɛ ne k'a ko n'o tɛ ko fɛn min man sanba b'ale bolo ni sango wɔɔrɔ de ye ko ye sanjinabaliya de ye sango wɔɔrɔ ye bawo ka ma ko sango wɔɔrɔ k'a tu walima jɛdugu bɛɛ ye kelen Allahu akbar ala naamu tiɲɛ don innama ta'iruhum innama ta'iruhum innama olu ka tere inda Allah ala de yɔrɔ ala de bɛn'u ma ni tere walakinna aktharahum nka kafiri sɔn caman bɛ yen la ya'lamuna olu t'o dɔn k'a fɔ bɛ n b'u sɔrɔ ko bɛ ala yɔrɔ wa qalu ma ka bani Israilakaw ko ko kura nabila Musa ma ma o tuma ta'tina i mana na anw ma bi fɛn min ye kabini kabako la tasaharana mɔgɔ tɛ k'anw kɔrɔ tɛ n'o ye fama anw ma kɛ mu'minina limaniyabaga ye i bolo Musa y'u danga a y'u danga tuma min arsalna tufana ji min bɛ don adamaden kan n'a bɛ i tunu fo ka na se i ngɔnɔfilɛ la n'i jɔlen don a bɛ minɛ f'i ngɔnɔfilɛ la bɛ karafe don i da n'i sigilen bɛ ka dilan kan a b'o cogo la i tɛ se ka da ala y'o ji cɛ fana ci anw masa y'o ci u ma alayhim u ma waljarada an ye ntɔn ci u ma walkummala awɔ awɔ ala kuta don dɛ ntɔn min natɔ filɛ ala kuta don dɛ wa ntɔn in t'a bɛɛ ye koyi ale tɛmɛnen kɔfɛ ko dɔ de bɛ fɛn fila kɔ ntɔn min cira ninnu ma Firawuna ka mɔgɔw ma a dann'o de ma a ye mun kɛ an bɛ tila ka dugu bɛɛ to baji rɔ a bɛɛ a y'a bɛɛ to baji rɔ ni ntɔn nana ntɔn ninnu mana tɛmɛ dɔrɔn ko dɔ de b'a kɔfɛ badila in filɛ olu b'a kalama ni ba sira yɔrɔ ntɔn ko fɛn fɛn kɛra a bɛɛ tɛmɛnen kɔ guerre mondiale nana. Allahu akbar walkummala an ye ngaranga ci u ma waddafadiya an ye ntoriw ci u ma waddama jeli an y'o ci i ka ji bɛɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ jeli ye ayatin nin ye kabakow ye mufassalatin minnu walawalalen bɛ fastakbaru i n'a ta bɛɛ Firawuna y'u yɛrɛ k'u jɛ bonya wa kanu Firawuna kɛra qawman maaw ye mujrimina maa minnu kɛra filankafow ye walamma mana min waqa'a rijzu maa min lasaba jiginna alayhim Firawuna ka di ninnu ye qalu u b'a fɔ ya Musa ya ye Musa o ud'u rabbaka k'i ma wele lana anw ye bima ni fɛn ye ahida ala ye fɛn min layidu ta innaka i yɔrɔ k'a fɔ n'an donna ko gɛlɛn kɔnɔ ko n'an ser'i ma ko n'i y'a wele k'a bɛ ko gɛlɛn ta ka bɔ an da la o layidu min b'i ni ala cɛ wa an ser'i ma ala wele a ka ko gɛlɛn ta ka bɔ an da la la in kashafta rijza u b'a fɔ ko walayi ala n'e sera ka gɛlɛn lazaba in wele anna ka bɔ anw ma lanu'minanna anw bɛna limani ala Allahu ta'ala ye wala nursilanna israila wallahi an bɛna limaniya laka e Musa bolo wala nursilanna bani israila wallahi an bɛna bani Israilakaw ci ماذا i nɔfɛ فلما mami كشفنا الرجز n'anw masa ye lasaba wuli عنهم ka bɔ bani Israilakaw ma ni nabila Musa ka duwawu ye إلى ka أجل taa ci jali ma هم olu بالغون kɛra min sebaga ye إذا ni هم olu sɔrɔ u ينكثون bɛ layidu waraka فانتقمنا o de kosɔn anw masa ye tajuru sara bɔ kɛ منهم Firawuna n'a ka mɔgɔw la an فأغرقناهم y'u bɛɛ to fili yammi baari kadizumi kɔnɔ بأنهم sababu kama olu كذبوا nkalon tigɛli kɛ بآياتنا kuranɛ ayaw ye وكانوا kɛra غافلين kɔdibaga ye عنها u b'an ka kabakow ma وأورثنا القوم وأورثنا القوم أن maaw tiɲɛ ta الذين maa minnu كانوا maa minnu kɛra ni يستضعفون maaw u y'u u lafiliya ɲini jɔnya ye n'o ye bani Israilakaw an y'olu tiɲɛ ta مشارق الأرض dugukolo kɔrɔ an y'o d'u ma tiɲɛ ye ومغاربها dugukolo tilebin an y'o d'u ma tiɲɛ ye التي dugukolo min باركنا anw masa ye barika kɛ فيها dugukolo min na n'o ye Sami ye وتمت كلمة ربك i ma ka kumakan dafara Alhusna. ni ye kumakan ɲuman ala ko cogo di wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin anw masa y'a laɲini anw masa y'a laɲini sanga ni wagati bɛɛ maaw mɔgɔw jɔlen bɛ maa minnu na maaw jɔlen bɛ maa minnu na an ka fana sera olu de ma n'i nana an b'olu de kɛ dugukolo ɲɛmɔgɔw ye wa an b'olu de kɛ dugukolo tiɲɛtabagaw ye mɔgɔw jɔlen maa minnu na ko ni ninnu dugu la sisan i y'a sɔrɔ jamakulu fila bɛ ɲɔgɔn na kelen ɲɛdalen don kosɛbɛ seba b'u ye dɔ in Olu lafulen don parce que u bɛ tiɲɛ fɔ fara lafulen ninnu kan Ala ka dɛmɛ bɛna laban olu de la. Allahu akbar. Ala bani Israila. An ye layidu in dama bani Israilakaw kan. Bima ni fɛn kosɔn. Sabaru. Sabalili min kɛra. Fadamarna ma. Fadamarna ma anw masa ye fɛn bɛɛ lajɛlen mugumugu. Kana yasna'u Firawun. Kana Firawun Firawuna kun kɛra. Yasna'u. A bɛ fɛn min baara. Wa qawmuhu. A n'a ka maaw kun bɛ fɛn min baara. Wa ma kanu. Ani o kɛra yarishun bɛ fɛn min kɔrɔta an y'a bɛɛ mugumugu k'a da. وجاوزنا البحر وجاوزنا البحر anw masa ye ba tigɛ لبني إسرائيل ni bani Israilakaw ye bani Israilakaw nana tɛmɛ ala qawmin maa dɔw la olu duminen bɛ ala asinami jow kan o jo ninnu b'olu bolo bɛ ko bato bani Israilakaw ko ya ye Musa o e ka Ala di lana anw yɛrɛ fɛnɛ ma n'an b'o bato i n'a fɔ cogo min n'anw ale a joli jo bɛ ninnu bolo k'o bato Nabila Musa ko i k'a dɔn aw bani Israilakaw aw ye maaw ye tajaluna aw ye jahilibaw ye tɛ ko dɔn. N ko Seyidina Ali y'o de fɔ bani Israilakaw ye o ko Seyidina Ali ma ko Ala kira nana ko tiɲɛ don k'o b'an bolo an b'o kalama n'a nana a taalen kɔ san 30 ani san 5 a ka diinɛ in bɛna kɛ masaya de ye a bɛ pan ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga san 30 ni san 5 tɛmɛnen kɔ Seyidina Ali ko ko alhamdulilahi rabbil alamin a ko aw bɛ barika da Ala ye dɛ san 30 ni san 5 b'anw y'o sɔrɔ an ka nabi ɲuman kɔfɛ aw min ye ba tigɛ hali ji ma ja ka bɔ aw sen na aw ye ba tigɛ yɔrɔ min hali ji ma ja ka bɔ aw sen na aw kafiriyara Allahu akbar. Inna haula ikadum jubatula minnu filɛ nin ye mutabbarun ma min mun tɛ sida ta ye tɛ sida ba ye de bɛ sida mutabbarun ma fɛn ye halakili fɛn ye olu filɛ jubato min na a bɛna halaki wa batilun ma fɛn kɛra tiɲɛ fɛn ye olu kɛra ya'maluna fɛn min baara. Nabila Musa k'u ma ne yɛrɛ ne ka Ala wɛrɛ ɲini aw ye ni Alahu taala tana ye Ala fatarakum Ala de y'aw sumandiya alamina ka jamana dunge danfɛnw kan aw ka wagati ko suma tuma min n'anw masa y'aw kisi o Firawuna dungew tɔɔrɔ ma olu b'aw lanɛnɛ azabala juguman na aw denkɛ wolotɔ u b'olu faga aw denmuso wolotɔ ɲɛnamaya jarabina bɛ den dɔ fagali don dɔ ɲɛnamayali la ka bɔ aw ma yɔrɔ jarabina min n'o ka bon anw masa ye layidu di Musa ma su 30 n k'a k'o su an ye a kana dumuni k'a kɔnɔ n'o banna an bɛ tawureta d'a ma tuma min ni su 30 dafara da kasa min bɔra o ko yala ale ye kisɛ don a da k'a da tereke malika k'a ma ko i ye kasa duman min tun b'i da n'o y'i da kasa ye i y'o tiɲɛ o y'a su ye su tan kɛ k'a dafa ashirin o y'a dafa su ni su tan ye o tuma layidu min taara Nabilayi Musa ye k'a ni Ala bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o la o dafara k'a kɛ su 40 ye wa qala Musa tuma min ni su 40 dafara Musa bɛna taa a ko a kɔrɔkɛ ma ni Haruna ani min ye Firawuna ka jɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a kɔrɔkɛ ma ko n kɔrɔkɛ e ka fɔ ne kɔ n ka maaw cɛrɔ i ka ko dilan u ka ko dilan k'a ɲa e kana nɔminɛni kɛ sabilal mufsidina tiɲɛnikɛbaaw ka taa sira kana tugu o kɔ mana min Nabila Musa nana anw ka miikaati a bɛna an ka kuma ɲɔgɔnya yɔrɔ Nabila Musa ma kuma n'a fɛ cɛmancɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ a ye kumakan in mɛn a bɔra ni fan bɛɛ lajɛlen cɛ k'ala Musa ko ya ma ne b'a fɛ e ka ne yɛrɛ ɲɔgɔn ya n ka se ka alhamdulilah rabbil alamin amina fallahu lana wa amin an duuru ma se ka filɛli kɛ ka se Alahu taala ma o kɛlen masaw taala kama se ka ne ye lan tarani ani bima kadhaba al-fuadu e k'olu da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'o ye ni i k'o filɛ n'i y'o fɛ i na bɔ sira sɔrɔ i bolo Muhamadu ko in na ni Muhamadu ka ko b'i ma kunpan nɔ Ma zagha al-basaru wa ma tagha. I y'a faamuya? O min fɔra o ye Ala kira ta ye. Lan tarani o fɔra Musa ma, n'i y'o fila da ɲɔgɔn da fɛ, ni Musa kɛra Banisirayilakaw bolo fɛn bɛɛ ye, Muhamadu Dawuda ka daraja ka bɔ a ye Ala yɔrɔ. Ni a ko nin ma i tɛ se ka ɲɛ. A ko nin ma ko ma zagha al-basaru ma tagha, ko ɲɛ ye min ye k'a ma fila ma fiyewu. Jumɛn? Musa ta ye dugumala ye, a don Durani n'a muso ma bɔnɛ sɔrɔ de. Ala ko Jibril ma ko ka taa Tuuru Sina kulu, a ye hakɛ dɔ f'a ye k'o bari ye danfɛn si kana kɛ yen, danfɛn si k'a bali ye. Sina Jibril nana, a y'a sɔrɔ ntumu dalen bɛ kulu kɔrɔ, u b'u ka dumuni sɔrɔ yen, saw bɛ yen, bundenninw bɛ yen, silanterew bɛ yen, a y'a bɛɛ labɔ. A ko kɛnɛ labɛnna, kɛnɛ labɛnna. Musa ye fama dɔrɔn, cunga nana a ma. Innani ana Allah, innani ana Allah. Welekan bɔra de fan bɛɛ cɛ, fan bɛɛ kɛra tulo ye. A y'a senkɔnina filɛ, a kɛra wele yɔrɔ ye. O ye mɛnni kɛ, a ye kunsigi minɛ, a y'a lajɛ n'a sɔrɔ welekan bɔra yen. Kunsigi kɛra tulo ye, a ye mɛnni kɛ. Fɛn fɛn ye Musa la, a bɛɛ ye mɛnni kɛ. I mana mɛn maa ka mɛnta bɛ da tulo in dɔrɔn ma, i ma don, i ma dogin fɔlɔ ka se Ala ka dogin fɛnw bɛ se yɔrɔ min, i ma se o degré dɔrɔn. N'i sera yen, fali bɛ min fɔ i b'o mɛn, kɔnɔ bɛ min fɔ i b'o mɛn. Kosɛbɛ. Ala ka walahi Ala ka kumakan in na o. Mankan bɛɛ kun don ni maa bɛ min dɔn, walima ayiwa a bɛ ka bɔ ni voix dɔ ye ma bɛn. Nka n ka cɛ ko cogo t'a tɛgɛ la, e b'a fɛ ka ne ka fɛn dɔ f'i ye wa? Ayi. Ne ye n karamɔgɔ ɲininka, o ye min fɔ ne ye kɔ o jaabi la. Ni ne ye nɛgɛ ne ɲininka o la, ne tɛna e k'o la. I ma tila fɔlɔ sa. I y'a faamu? Fan bɛɛ kɛra tulo ye. Dalayilu la kitabu bɛ yen o, salatu dɔw bɛ yen o, n'i b'o kɛ dɔrɔn i bɛ misiw ka kan mɛn. Dalayilu kelen kɔnɔ, n'i b'a fɔ i bɛ faliw ka kan mɛn, i bɛ dantanfɛnw ka kuma mɛn. O ye salatu, a bɛ Ala kɛra fisamantiya dɔn, i bɛna o de kan. Ala bɛ k'a yir'i la, Ala bɛ fɛn bɛɛ kɛ Ala kɛra kosɔn. I mana to ka jeli ma, i ma tugu Ala kɛra kɔ, salatu bɛ yen, i b'o ta, i tɛ hami ni to yɛrɛ ye. Ala kɛra o la sa, Musa b'o u bɛ labɛn na, kɛnɛ bɛ ka labɛn tuma min, n dɔgɔkɛ a n'a muso nana se. Yɔrɔ muso de bɛ cɛ don ko bɛɛ la. Walahi i mana cɛ talen kaso la, muso b'a fɔ ko ne ma nin sɔrɔ, i bɛ t'o jagoya ɲini ka d'o ma, ne ye n terimuso bolo, e bɛ t'o ɲɔgɔn ɲini ka d'a ma, k'a sɔrɔ e y'o juru ta walima i y'o suɲɛ, o bɛ n'i sigilen minɛ dɔrɔn i bɛ taa kaso la. Jɔnni y'a s'i ma? Muso de y'a s'i ma. Hawla wala quwwata. Ko an ka an tɛ nin dɔ lamɛn, o de tɛ to an ka tɛmɛ ka bɔ yan. Mɔgɔ man ko a ye to an ka nin lamɛn. Cɛ ma to cɛ sigira a kɛrɛfɛ. La ilaha illallah. Yɔrɔ dɔ yiralen kulu la, n'a ko wawa. Olu tɛmɛna gɔngɔn fɛ fɔlɔ, o ma na a y'olu nɔɔni ka tɛmɛ. Fara y'u nɔɔni ka tɛmɛ. Silamɛw, foyi tɛ komi Ala. An ka taa. Kosɛbɛ kɛ, Ala bɛna Musa cogo di? Aleykum salaam. An t'a fɔ ɲɔgɔn sini tɛ, an b'o ta tigɛ sini, sini bi tɛ sibiri yan, sini ye dimanche ye, an b'a fɔ ka bila. Silamɛw, an bɛ komi sirifuw ka hadiya b'an bolo san o san, n'an ye tafsir daminɛ, komi ɲinan ta an yɛrɛ ta an b'a sera ka sɔrɔ an ma hakili ma to a la, kabini tile 5 ɲɔgɔn an b'a kɛ. An bɛ kɔrɔn dɔ ma fɛ. Sini ye tan, sini ye tan, an b'a fɛ Ni min se bɛ min ye a ka na n'o ye sini ka fara ɲɔgɔn kan an b'a di siribuw ma u ka dugawu k'an ye ala k'an ka kalanyɔrɔ sabati maa minnu bɛna lamɛnni kɛ ala ka bɛɛ nafalan bɔ a la minnu bɛ lamɛnni kɛ ala ka denw d'u ma den minnu n'olu bɛ faw tiɲɛ ta ala m'o kɛra tiɲɛ na i b'a fɔ Keyita ye n'a tilara a ka taa an ka fɛn lajɛ a bɛ na a bɛ kɛnɛ ma taa kan ayiwa an ka taa walakin ka sa unzur e ka filɛli kɛ ka taa kulu ma kulu min faga ka bon ni k'an bɛ taa nin kulu in ci a bɛ masin de donni ka na n'a ye ingénieur b'a fɔ a b'a ci ka taa dɔɔni dɔɔni o y'aw ta ye patɔrɔn b'i taa nɔrɔ kun fa yakun Allahu akbar ja'alahu nɔrɔ bangene kulu ye o ye kulu ɲɛ mugu fɛn ye Nabilahi Musa yɛrɛ bɔra ka bin a kirini ale ni ala ka nabi ɲuman n'a dafalen don o de kosɔn ala dɔn n'i ye ala dɔn i b'o fan dɔn adamaden n'i ye ala dɔn dɔrɔn i bɛ ala minɛcogo ɲɛ dɔn i ka kun ladabu ninnu a ka ɲi kosɛbɛ parce que n'i ye ala dɔn Cheikh Abdul Qadir Jilani ye ala dɔn sitana ma se k'a lafili ayiwa an ka sira sufi caman kɔni bɛ yen a bɛ dugawu k'an ye o ye dugawu k'an ye dɛ parce que n'an ka denmisɛnninw tile bɛnnen bɛ n'an i den filila sababu la i filila dɛ. Wa sugu dɔw ka zana lɔgɔma ka bon. Ala. Nabila Musa kirinɛ falamma banami ababa ni Musa ɲɛma tigɛra ala Musa ko subhanaka saniya bɛ Alahu taala ye ne tubira ilayka ka t'i ma ɲɛ fɛn min ɲini tɛ ka sɔrɔ ma yamaru n'a ye wa ne Musa awwalul mu'minina n den minnu fɔlɔfɔlɔ ni mantɔn ninnu na o kɛlen masaw taala ko ya Musa o ni masa yɛrɛ de ye sugandi i ka jamanadenw maaw adamadenw kan ni n ka kiraya ye ani n fɛ kuma ɲɔgɔnya ye e ka fɛn minɛ i bolo fila la ni masa mana fɛn min d'i ma a minɛ i bolo fila la i ka kɛ mina shakirin barika dabagaw dɔ ye. La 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 n ko mɔgɔ si tɛ cogo dɔn ala la ne bɛ cogoya jumɛn sɔn ka fɔ ala kira min ka bon ala ma ka to yen seyidina Jibril ni wahayi bɛna ala kira ma komi san pɛrɛn kan kɛ dun ka di ala ye ka tɛmɛ seyidina Jibril kan o tuma seyidina Jibril b'a min cogo di a b'a bɛ kini fɔlɔ de a bɛ tila ka wuli ka na n'a ye. Allahu akbar wa katabna min kulli shay'in o tuma aw moridenw aw minnu ye kuranɛ sɔrɔ n'a bɛ se ka maaw kalan kuranɛ la hali ni denmisɛnnin kelen b'i bolo n'i b'o kalan denmisɛnnin fila b'i bolo ka bisimilahi arrahmani arrahim i ka dɔn ta ka da sabi ma o sabi ka jigin ka na dugu ma n'i y'o dɔn o b'i kisi diɲɛ la o b'i kisi lahara o b'i ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya o bɛ lahara sɔrɔ i ye kana foyi tɛ sabi in kɔ ka jigin i bɛ maa minnu kalan a la ala bɛ yafa e ma a bɛ yafa kalanden ma a bɛ yafa kalanden fa n'a ba ma o tuma a k'a don fɛnba de b'aw bolo a kana jɔ kuranɛ la a kana kuranɛ bila ka boli foyi nɔfɛ sa. Ka bɔ sabi la ka na bɛɛ bɛna se. Ka dan dɔrɔn ma. Ne maa min b'a dɔn i bɛ se ka kɛ alimami ye. Ko ɲuman ayiwa ka ca o. Ka fɔ ko koroni tigi u y'a kalan jumɛn na. Alifatiha. Fatiha ani kulu walahi ani kulu awuzu birabil falaq birabbin nas a banna. K'o b'a bɔ ni maa min b'o de bɛ kɛ alimami ye. K'i kan ja ka suranjɔn ta k'i kan yɛrɛ yɛrɛ n'a ye. O k'a sɔrɔ ala ɲɛ siranya b'i la. Ne ala ye sira t'i la ni min tɛ dɔwɛrɛ bɛ ko la o birabil falaq wallahi ka seli ka da ala ye ka tɛmɛ i ta kan. Allahu akbar. وكتبنا أو مسايا أسبين له نبي الله موسى في الألواح ولا من نوع التوراة ولا أنت من ديرا ما يسوين نقولنا من كل شيء يفهم كلين بلا جيلين سوينا كنا ما هو برفعنا الدين الله وتفصيلا كوكي واجلية لكل شيء وتفصيلا كوكي ولا لنية لكل شيء يفهم كلين بلا جيلين وخذها موسى يجا التوراة منه بقوة نسمة وموتهم كما يأمروا يأخذوه كمنية يا سنيا التوراة لن يما قرآن يعرف لي قرآن يما أمو دفع أكو فبشر عبادي الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه إذا جون نسجا جمن متواجد يرولا بس القرآن كلام جلاما مين كان يوما مين كان يوما قومنا هذا يعني القرآن القرآن بس كمان أبيك فوزي الله أكبر سأريكم وسأريكم واجب النبي أو إلى النويا دار الفاسقين فاسقوا كدونا فرعون سيرا من أيراولا سأصرف الذين أصرف الذين واجب النبي سبنا موي لما أنا آياتي كوما كوكوما يتكبرون ما من بوي لكم جبويا لو قلوكا غير لا أصلا ما قال شيء يربويا بغت كران سرايفيو أبدا ويا يربويا بغا على تقو على تقو نبي نفنيا ماي يربويا بغا تاسرا تادوما سأصرف عن آياتي الذين يتكبر يا فقبهم أتيكم مولين وقع هل دا فراغ ولا تامن الله أكبر وإن يروا يركون جبويا بغا نودي يليك كل آية كبكو كبكو لا لا يؤمنون بالمانيا نويه نويه يليك سبيل الرشد كرم كرم سرا تاسرا لا لا يتخذون وتؤمن سبيلا وكسرين ودوفة وإن يروا نويه يليك سبيل العلي لا إله تاسرا لا يتخذون ودمن سبيلا وقود سرا ذلك وغير ما يكون يلي يا دوما بأنهم بريرة بينو كذبوا وينقلون دقلية بآياتنا نعم القرآن آية وكانوا ونكرا غافلين من أنباوي وأنا يوما والذين ما منو كذبوا وينقلون دقلية بآياتنا نعم القرآن آية ولقاء الآخرة لا رب نيويا ينقلون دقلية حبطت أعمالهم ولو بارج ما نمان كبري سنيتو نسرق بول على ببراي جري هل يجزون يا النبي نغير جومان كلا كان نسرق جمنا إلا ما فما نجفن سراي سيرا يا ملون من بارا موسى موي من نية موسى تعلم وميقاتلا ويمن نيجو كم مسلا وينتراني منه يفرق ماي لو ورنقور اللي بنتراني منه يروا ما يوا أنه كبنتراني لا يكلمه أسرع كموفة ولا يهديه ما توكنا سبيلا لسرقة وينتراني منه كاكالاي وكانوا ولكيرا ظالمين إلى كنت أنواع ينتراني من نية ولما مامي نكت نكوبينا بأيديهم وقولوا إن نسوك بارك الله ورأوا إننا دم أنهم قالوا قالوا في الله نتراني بتوليه قالوا وقول لئن لم يرحمنا ربنا والله إن أوما هنا نار ما يافا لنا أوما لنا من الخاسرين ما تكنون به ولما ونمي رجع موسى مثل موسى سجنا إلى قومه ذاك مغوما غضبان الدين به أسفا أسفا فجلن دامبلا جلنا قال موسى كو بئس ما فانت جويرا خلتموني نوي نفوني وياني متالينغو أعجلتم يلا أو تلي أمرا أمرا بكم أو ما كيا مروا كردرو دكروا وألقى الألواح موسى دين وجوه توريتا ولا مبلا ولا فلك بابلو وأخذ أي من نيجي برأس أخيه نا كرجع كونسي يجره أبدا كرجع سما إليه كتامنا كونسي أفني قال كرجع كو إنهم أقويام بدي إن القوم إكاد مو استضعفوني يرانا وكادوا سريا يقتلونني وبيني قالوا ولا تشمت الأعداء أبا نيجي كنا دوغا يلبونك بيا ولا تجعلني موسى كنا نك مع القوم فرموك الظالمين أنا غير أن بغين تراني بتوليه قال ربي موسى كو ربي يا أما فقد يا فا لي لي ولأخي يا فا مكرجما وادخلنا يا أندم في رحمتك sigara kɛ hinɛ kɔnɔ e ala e de ye hinɛbagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn hinɛbaga ye i k'a dɔn maa minnu maa minnu ye nturani minɛ ka kɛ ala ye sayanaluhum ghadabun wajibi don funu minnu olu sɔrɔ ka b'u ma yɔrɔ dɔgɔyama bɛ n'u sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min kun dagala ka surun nkalontigɛbaga bɛ an b'a bɛɛ sara kazalika nin cogo in de la maa minnu sayyi'ati n'olu ye juguman baara o tɛmɛnen kɔ u nana taabu u nana tuubi ka juguman in dabila min ba'diya juguman baaralen kɔfɛ o dumina limaniya kan inna rabbaka k'a bi ma u ka tuubi kɔfɛ lagafurun le yafa masaw ye hinɛ masa d'u la min ni funun dara o Musa ma a ye wala min fili ni wala in kun cira a ye wala ninnu minɛ a bolo o dan sɛbɛnni min sɛbɛnni wala in kɔnɔ karansira b'o kɔnɔ hinɛ b'a kɔnɔ maaw ye maa minnu maa minnu bɛ siran u ma ɲɛ Musa ye tɔmɔni kɛ a ka mɔgɔw la nin ye min nazigil khafidi واختار موسى قومه من قومه ومن من رسالة يا فاني يعني من فلك خاصية هي واختار موسى قومه ومعنى من قومه أياك موت أيت من هذا مولى كبير ولا لميقاتنا أنو لنا ميقات له ابن توبي ينفر من بدولا ولما كبير ولا ko ka cɛkɔrɔba 70 ɲini min man tora bato maa 600 ani 70 ani 7,000 la han cɛkɔrɔba 70 ma sɔrɔ o ye cɛ cɛkɔrɔba 60 de sɔrɔ o ye denmisɛnw lajɛ ala bala ka yɛrɛ k'a n'a fa ye a fa n'a ba ye o ye denmisɛnw lajɛ o denmisɛnninw lajɛlen denmisɛn minnu bɛ yen n'olu ni y'i fɛ ye n'u ma don ala kuta la fiyewu u ye 10 ta olu la olu ka cɛkɔrɔbaw dafa a ko k'u ta ko ale masa b'o si se cɛkɔrɔbaw si hakɛ ma maa maa y'i dan san kelen a y'i dan fɛnba la n'a sɔrɔ a bɛ kalan na ɲɛ a bɛ ɲɛ kalan na ni diɲɛ yeli don n'a sɔrɔ hakili n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɛ diɲɛ dɔɔnin na. الله أكبر منامي نبي الله موسى ني تبي وزرم بلاي مبولة ما مني دوبلو يرى جلني ومنه موسى كو ربي يا أما لا كوني على جا على جاوه مسكنو على كي تكون أبوالي نني نسكنا كنينجا مسكنا يرفنا على كي على يلي بأون على كيوا بما نبارة نلمو يفهم بارة كابنا هنا جربنا ما كده ولا إيه إلا نسوق فما نجي لك جربنا إيه إيه ما لفلي نيجي جربنا إيه ما من لفلي لي جابوا بلاش رجوها ما ما كنا ما من كنا جابوا كنا كتير كتر بما إيه على تيجي ولينا دي أنا تيجي على هيك يافا هما إذا هنا إيه على e de hinɛ bagaw la sɔn hɛrɛ ma nin san bi ne ye wa a kɛnɛ y'a kɔrɔ Allahu akbar khairu ghafilina de a baribagaw la sɔn hɛrɛ ma ye ala ye ka sɛbɛnni kɛ anw ye duniya nin diɲɛ in kɔnɔ i ka ɲuman sɛbɛn an ye lahara i ka ɲuman sɛbɛn an ye i k'a dɔn anw na anw tubira ilayka ka se Allahu ta'ala ma masaw ta'ala ko ne ala ka lazaba n bɛ maa sɔrɔli ɲɔgɔnya ni lazaba ye a ye don a ye don mɔgɔw kan a ye don a bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ a ye don minnu fɛn fɛn ni ne bi y'a tun y'a fara ɲɔgɔn kan a ye don sɔrɔ a bila jiri yɛrɛ fɛrɛlen bɛ dɔ ka n'a kɛrɛfɛ i bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ. الله أكبر ورحمتي نهرك هنا وسعت ويسر لك كل شيء يسر لك هنا كنا Wajibi ne bɛna n ka hinɛ tɛmɛ aw ye minnu bɛ siran Ala ɲɛ minnu bɛ jaga di n bɛna hinɛ tɛmɛ maaw ye maa minnu bɛ limaniya kuranɛ ayaw ye ni m'olu dɔn maa minnu bɛ tugu nabi ɲuman kɔ min ye nabi ɲuman ye min ye kunfin min ma harafu kalan maa fɛ nabi ɲuman min u bɛ min mankutu sɔrɔ a sɛbɛnnen bɛ o yɔrɔ Tawureta kɔnɔ a sɛbɛnnen bɛ Linjila kɔnɔ kira in b'u yamaru ni ɲuman ye a b'o fatani ale munkari ka bɔ kɔngow ma tayyibati halalaw a b'o daga lahum u ye khaba'itha juguw a b'o haramuya minnu ka n'o ye juguw n'a tana ye u ka doningiri a b'o bin anhum ka b'u ma ani doningiri mana k'u kan doningiri minnu n'o kun kɛra ale n'o banisiralakaw ka alakira ninnu bin ka bɔ yen fadilina o de kosɔn mɔgɔ minnu ta n'olu limaniyara ni kira in ye n'u ye kira in bonya n'u y'a dɛmɛ n'u tugura nɔɔrɔ kɔ nɔɔrɔ min u ye nɔɔrɔ min jigin o kira in nɔfɛ olu jamakulu olu tigitigi jama kisilenw ye ya Muhamadu k'a fɔ ya aw mɔgɔw ne Muhamadu rasulullah ne ye ciden ye ka taa aw ma bɛɛ lajɛlen masa min sankolo wolonwula masa ye masa min ta ye dugumakolo wolonwula masa ye masa min ta ye illa ala kɛ masa min ye masa min bɛ maa ɲɛnɛmaya a bɛ mɔgɔ faga aw ka limaniya Allahu ta'ala kelen pe a n'a ka kira ye nabi ɲuman ye min ye kunfin ye nabi ɲuman min min bɛ limaniya Allahu ta'ala ye wa kalimatihi a n'a ka kumakanw ye a ye tugu nabi ɲuman in kɔ a dɔrɔ aw ala kana sira sɔrɔ jamakulu bɛ min qawmi Musa nabila Musa ka maaw la aw kana ɲɛfɔli ye anw masa de ye banisiralakaw fara fara an y'u kɛ jamakulu 12 ye k'o kɛ manton ye anw ye wahayi kɛ ila Musa ka taa Musa ma wagati min n'a ka mɔgɔw nana ji ɲini k'a fɛ an ko a ma e ka gosili kɛ ka ni bololabere farakuru na fara gosi fanbajasati isnata asharata aynan kɔɲɛ 12 cira ka bɔ farakuru in na maa kelen kelen bɛ dɔnniyali kɛ i minyɔrɔ la bari kabila ye 12 ye worobinɛ kun 12 sɔrɔla anw masa ye suma kɛ anw ye kabasen kɛ suma ye alayhim kana kɔrɔtɔ an y'a di kɔrɔtɔ ninnu ma sa asan ka dafa wa dhallalna al-ghamama anw masa ye kabasen kɛ suma ye k'o bila banisiralakaw kunna tii kɔnɔ anw masa ye di nɔnɔ jigin banisiralakaw kan ani kɔnɔni tuluma an k'u ma aw ka dumuni kɛ fɛn na duman na arazaqnakum y'aw garisɛgɛ min na banisiralakaw ma anw masa tɔɲɔ dɛ nka sa kanu kɛra yadlimuna o tɔɲɔni kɛ u yɛrɛkun de la e ka wagati ko suma ma minnu ko banisiralakaw ma aw k'aw sigi ni dugu in kɔnɔ n'o ye Baitul Muqaddasi ye aw ka dumuni kɛ dugu in na yɔrɔ o yɔrɔ n'o ye aw diya aw k'a fɔ anw ka ɲinifɛn ye jurumu ye aw ka don dugu da fɛ sujada ala kana bɛ sujudu kɛ Alahu ta'ala ye n'o kɛra aw na aw bɛ taa aw kow yafa aw ye wajibi don ɲumankɛlaw ma minnu bɛ ala bato kɛ minnu olu jiri baraji caman ala m'o dira n'aw ma maaw ye mafalenni kɛ maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ni yahudiyaw la u ye kɔrɔbɔ mafalen fɛn tana la min fɔra u ye min fɔra u m'o kɛ dɔwɛrɛ de kɛ anw masa ye lazaba jigin an y'o ci u ma o san nɔ lazaba in cir'u ma ni fɛn sababu ye kɛra u yɛrɛ kun tɔɲɔni min kɛ ya Muhamadu ka banisiralakaw ɲininka o dugu ma dugu min dugu min kun kɛra na silamɛ bɛ kan kun kan wagati min an bɛ yaada don ni jɛgɛ mɔn ye wagati min garijɛgɛw bɛ n'u ma kabini don na bɛɛ carinen bɛ diɲɛ kan don min n'u tɛ sibiri bonya tigiw n'u ma nabulu anw masa y'u jarabi ni fɛn ye kɛra u bɛ fadiyali min kɛ ka da nin cogo in de la o ye ka wagati ko suma ni jamakulu sɔrɔla n'olu ko kabini jɛgɛ mɔnna ninnu na ni ma mun kɔsɔn n'aw bɛ maaw waaju ala ala ye maa minnu halakilibaga ye walima ala ye maa minnu lasɔrɔbaga ye lasabali la lasaba min n'o ka gɛlɛn o ko anw ka waajuli o ye dusukafɔ de ye ka taa aw ma a dɔw olu ka sira Alahu taala ɲɛ mana min ni banisiralakaw ɲinɛna fɛn kɔ u y'u waaju ni waajulikan min ye anw masa ye maaw kisi maa minnu bɛ fataniyali kɛ o juguman maa ni olu kisi an ye maaw minɛ maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ an y'u minɛ ni lasaba ye k'i ni lasaba min n'o ka gɛlɛn. A ye don zaya kɔnɔ an yɛrɛ k'o tɛ se a b'a jɔ kɛ n'a dɔn a b'a jɔ dɔw ka don ka na dɔw ka don ka fara yan kan. Ko mun kɛ a muso ko ka ɲɔgɔn kun basi kɔrɔ an b'aw ko ka ɲɔgɔn kun basi kɔrɔ a ye ɲɔgɔn kun basi kɔrɔ a kana a ye cogo dɔn ni ji cayara basi a bɛ girinya denmisɛnw aw f'a ka taa ko pilasi bɛ yen zaya kɔnɔ basi binna de yan a ye don zaya kɔnɔ mɔgɔ kan. وأخذنا الذين e t'i ka mɔgɔw ɲininka cɛ ko basi binna ka na anw ni mɔgɔ kan. Nin kɔrɔ ka di kosɛbɛ o tuma an bɛ min kɛ sisan an bɛna nin lajɛ an bɛ dugawu ta an bɛ dugawu ta bi de kalo tile 9 ye a kɔrɔ ka di kosɛbɛ vraiment bɛɛ ka sabali nin ye dugawu nin ye fɛnba de ye dugawu bɛ min na. Fɛn dɔ de ko fɛn dɔ ko ka bɔ Banglayi ni Bajan ye ko ka dugawu k'a ye bi. Bajan i ni Ba Tarawele ani Ba Bilayi a denkɛ sera an bɛ dugawu ko a ma kɛnɛya ko k'a fɔ aw ye k'a ka dugawu kɛ dugawu k'a ye bi. Ayiwa an ka taa. وأخذنا الذين anw masa ye maaw minɛ ظلموا maa minnu y'u yɛrɛ ko tɔɲɔ بعذاب an y'u minɛ ni lasaba ye mɔgɔ dimi بما ni fɛn ye كانوا u kɛra يفسقون u bɛ bɔli min kɛ diinɛ la فلما mana min أتوا n'u yadara عما ka bɔ fɛn minɛni ma u y'u fataniya ani ka bɔ waajuli ma قلنا anw masa ko لهم dugulamaa ninnu ma كونوا aw ka kɛ kɛrɛfɛ ni wara bilenw ye خاسئين ni yɔrɔ ka jan ka bɔ ala ka hinɛ ma e ka wagati ko suma ni ma in ladɔnniyali kɛ man wallahi ale bɛna maa ci yahudiyaw kan yawmil qiyamah fo ka taa se alikiyama don ma maa min b'u lanɛnɛ suwala azabi lasabala juguman na i k'a dɔn i ma ala ka yan ka taa ka teli kosɛbɛ i k'a dɔn Alahu taala lagafurun ala de ye kafari masa ye an hinɛ masa don anw masa ye banisiralakaw fara fara dugukolo kan k'u ko jamakulu fara faralen ye maa ɲumanw b'u la maa wɛrɛw b'u la donna zalika olu tɛ ɲumanw ye dɛ anw masa ye banisiralakaw jarabi ni bil hasanati ni ɲumanw ye n'o ye nɛɛma caman ye an y'u jarabi ni juguman caman ye a dɔw olu yarji'una olu sin ka b'u ka fasiya ma denw fɔra faw kɔ o ye kuranɛ ta tiɲɛ ye olu bɛ minɛni kɛ ala ladina nin diɲɛ majiginnen in kalajago la o b'a fɔ ko waaju dɔ bɛna yafa anw ma ni aradu ni kalajago wɛrɛ nan'u ma min ye fɔlɔ haramu ɲɔgɔn ye u b'o minɛ k'o dun yala u ma kitabu layidu kɛlɛ minɛ wa olu ma n'o ye tawureta ye a jumɛn b'a kɔnɔ hali la yaqulu k'u kana foyi fɔ walayi ka da ala la fo n'a kɛra tiɲɛ ye u ye fɛn kalan fɛn min bɛ tawureta kɔnɔ n'u du ni ye lahara du ye o de ka fisa maaw ma maa minnu bɛ siran Ala ɲɛ aw tɛ ka hakili sɔrɔ de wa maa minnu n'olu ye minɛni kɛ ni Tawureta kitabu ye n'u ye seli jɔ i k'a dɔn anw masa ajira muslihina anw ɲumankɛlaw sara anw masa t'o tiɲɛ Allahu al-azim wa balagha rasuluhu al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna bawo k'anw bani siralakaw kɔnɔ n'i ye kulu ye ladon bɛ k'i n'a fɔ kabasen don o ni yɛrɛ y'a danganiya sɔrɔ ka bɔ kulu in wa a bɛna bin bin o kan o don ma an k'u ma aw ka fɛn minɛ ma aw ka fɛn ko suma fi fɛn min bɛ kitabu in kɔnɔ a dɔrɔ aw tattaquna Allahu ta'ala ɲɛ e ka wagati ko suma ni maa ye minɛni kɛ adamadenw bolo ka bɔ adamadenw kɔsolo la a ye bɛɛ den bɔ i kɔsolo la fo ka taa bila den laban na wa shahadahu a ye den bɛɛ lajɛlen seereya k'u yɛrɛ ko nka ko bɛɛ ma ala so yɛrɛ ne ma kɛ wa bɛɛ ko aw bɛɛ lajɛlen ma ye nin kɛlen adamaden bɛɛ lajɛlen ko ka taa fa adama na fo ka taa bila den laban na n'o ye hanudi ye bala ko naamu tiɲɛ di an ma ye anw sera n ye nin kɛ mun ko aw kana taa fɔ alikiyama don inna k'a fɔ anw anw kun kɛra ghafilina ɲinɛbagaw ye ka bɔ tawhidi ma an hada ka bɔ ni tawhidi ma walima aw kana taa fɔ innama ashraka abahuna innama an fa fɔlɔw de kɛra filanko ye ka kɔn anw ɲɛ anw kɛra zurriyatan denw ye fa ninnu tɛmɛnen wa y'u ladege yala i b'an halaki bima ni fɛn ye fa'alal mubtiluna tiɲɛnikɛbaaw i mana fɛn baara min kɛ an cɛrɔ anw masa bɛ kabako walawala nin cogo in de la an y'a kɛ mun kosɔn adamadenw yarji'una sin ka bɔ kafiriya ma ya Muhammadu ka kalanni kɛ bani siralakaw kan maa ka kibaruya la anw masa ye maa min sɔn an ka kabakow la a y'i fosi ka bɔ kabako ninnu kɔnɔ komi sa b'i fosi ka bɔ a folo la cogo min atba'u shaytanu shaytanu y'a nɔ don shaytanu taara kun a la shaytanu kunna ale kɛra minal ghawina maa filibagatɔw dɔ ye maa maa bɛɛ shaytanu b'i kɔ mɛ ala b'i fɛ a bɛ a baramini dɔ di shaytanu cɛ ni n'ala jɔn ɲumanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ fɛn min an bɛ jigin jigilatigɛ tuma bɛɛ Allahu akbar n'a kun ye anw ala ja an kun n'a dɔnnibaaw kɔrɔta biha larafa n'a kun y'an ja an kun bɛ balan bonbawura kɔrɔta biha n'a ka dɔnniya k'a bila dɔnnibagabaw jɔyɔrɔ la n'ala ye dɔnni d'i ma fɛnba dɔ kana dɔnni minɛ fɛn ye n'i ye dɔnni minɛ fɛn ye dɔrɔn mɔgɔw ka kan ka wo ci maa min na ka buguri yira a kan o ye de ye parce que bɛɛ mako bɛ dɔnnibaga la bɛɛ mako bɛ dɔnnibaga la n'i mako ma da la kɛnɛma n'i banna i mako bɛ don a la n'i mako ma da n'i sara u bɛna taa wele ka na ko an ka karisa sara na sera k'an ye na taa dugawu k'an ka su ye bɛɛ mako bɛ dɔnnibaga la Allahu akbar masa Balaam a y'a yɛrɛ dun min de ka taa dugukolo ma a tura ni dungoko a misali ni min ka kan kamasa ni wulu de misali ka kan n'i taara ka da wulu kan yala a b'a nɛn bɔ i la walima n'i y'a to yen a taatɔ b'a nɛn bɔ n filɛ ka min f'i ye nin ye maaw ntalen ye maa minnu ye nkalontigɛli kɛ n'an ma se ka kabakow ye ya Muhammadu ka kisaw kala yahudiyaw ye a dɔrɔ olu yatafakkaruna bɛ se k'i miiri a tɛ juguyara ntalen ye alqawmu maaw ka ntalen cɛ juguyara ntalen ye maa minnu ye nkalontigɛli kɛ n'anw masara kabakow ye wa kanu n'u kɛra yadlimuna u bɛ tɛɲɛni kɛ anfusahum u yɛrɛkun de la mɔgɔ bi n'ala ye maa min kana o tigilama o de ye maa kana ne ye dɔnni tɛ kalan ye dɔnni tɛ kalan ye ne tɛ nin kun ye dɔnni bɛɛ sɔrɔ a sigilen a nɔ la a ɲɛ bɛ lɔrɔsi la a ka seli wolo kan N'a ye dugawu kɛ fɛn fɛn na a bɛ ɲa. N'i sera o degré ma dɔrɔn ala deli ko ala kana yaada don i la. Ala kana nafa don i la. N'i kɛra nafaji ye dɔrɔn o b'u kɛ dɔɔni kadara kɔnɔ. Allahu akbar. O kuma bila. Mɔgɔ min yudlil n'ala ye maa min lafili fa ulaika olu jamakulu hum olu tigitigi alkhasirun olu maa tɛ tiɲɛniw ye. An bɛna aw bɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ minɛ n'a an b'an sigi nin kɔ an bɛ Yakuba bila fɛn sigiyɔrɔ in na Amadu Jama bɛ to yan fɛ. Ayiwa an ka taa kasiran wallahi anw masa ye caman da o kɛ jahanama niyɔrɔ ye. An y'o caman da ka bɔ jinɛ la, an y'o caman da adamaden na. Jahanama niyɔrɔ dusukun b'olu fɛ, olu tɛ diinɛ faamuya n'o ye. Ɲɛkisɛ b'u fɛ, u tɛ tiɲɛ ye biha n'o ɲɛ ye. Jahanama niyɔrɔ ninnu tulo b'u fɛ, la yasma'una o tɛ kabakow ni waajulikanw mɛn n'o tulow ye. Jahanama niyɔrɔ jamakulu olu ni baganw de ka kan faamuyabaliya la, o kuma bila. Olu fililen bɛ ka tɛmɛ bagan kan. Olu jamakulu olu tigitigi alghafilun olu maa ɲinɛnenw ye. Ayiwa silamɛw b'a tulo dun dɔn sa. Ala ko ko tɔgɔw bɛ ala fɛ. Min ye ta ye i bɛ se k'i ni bolo ka fili sani ka taa s'a don ma ni lafiyalen bɛ o ni ta. Nka a bɛ se ka wari bɔ n'o nɛgɛ a ko patɔrɔn pilasi filɛ n'i b'a san n'i b'a san b'a fɔ k'i b'a fɔ ko dɔw ko ma n b'a feere 5000 i bɛ 5000 bɔ kɔrɔ k'a d'i ma a b'a san a k'i sigi k'a da a k'a lajɛ. Nin don pilasi banna, pilasi banna. Kɔrɔjugu fɔlɔ sera kɛnɛ kan. Kɔrɔ nana ka mɔgɔw lasigi. Dɔw bilara ko ni Musa kun bɔra ka n'a kalan a ye kɔrɔkɛ cɔ a la fɔlɔ n'a sera ka san ka bin ka sɔrɔ a ma se o y'an ka ko tɔ jala y'an bolo. Dɔnkili da bɛɛ tɛ se ka Musa natɔ nin makɔnɔ. A natɔ nugu kan u ko k'a kan i bɛ mankan mɛn i bɛ mankan mɛn fɛn de la bere i bɛ mankan mɛn bere kan ten kan komi dɔgɔrɔ filila ka na ci bere kan i b'o mankan mɛn bere kan. U y'u ta kɛ ka dɛsɛ bɛɛ selen Musa kun bɔra ko a bɛ na a bɛ na denmisɛnw cɛlen b'a kɔ. Denmisɛnninw yarɔ n'ala bɛ jɔn jɔn fɛ a bɛ denmisɛnw ni musow kun si ma n'ala b'i fɛ a b'i dusukun fa o kɔrɔ. O denmisɛnw olu de bɛna kɛ maakɔrɔbaw ye. Cɛ minnu bɛ so kɔnɔ n'olu ma bɔ olu muso de ye muso ninnu ye. Ni cɛ ninnu ma bɔ ni muso ninnu sɔnna musow b'i lasɔrɔ yen. Alajɛw bɛ ten tɛ kɛ musow la dɛ. Cɛw ninnu juru bɛ musow de bolo. N ka cɛ. Denmisɛnw ni cɛ Musa kɔ a bɛ na a bɛ na. Dɔw bɛna a ka bere lajɛ ne ye bere minɛ a b'a bila u bolo u b'a lajɛ u b'a sumu k'a da u la ka tila ka bere minɛ u bɛ ka na f'u nana se u nana se min kɛ Musa y'i jɔ o y'a sɔrɔ Firawuna sera ka ban. Firawuna sera ale ɲɛ yiri lalakɔrɔ la bɛɛ bɛ se masakɛ de ɲɛ mɛ masakɛ donna dɔrɔn ko clôture ko da sɔgɔra i y'a faamuya bɛɛ sera Musa ye nin don. Kɔrɔtigiw jɔlen bɛ Firawuna nana. A Musa nana Musa nana ye min kɛ aw ko b'a fɔ masakɛ ye ko olu sera k'o b'a kɛ cogo di. Kɔrɔtigiw ko k'a tɛ Musa ɲininka n'a fɔra k'a ta fili Musa ko nin ye walanda ye ka d'i ma aw denmisɛn minnu n'a ni minnu bɛ ɲɔgɔn